sega bi u ye dɔ fara o kan an'u ka sew o la sa bamanjɔni juga wale kabaw dogo yɔrɔw u ka marifa bila yɔrɔw u ka kɛlɛdege yɔrɔw u tɛmɛ siraw ye fiɲɛ tigɛ o la jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa ka se k'o ko sinsin sa armée yɛrɛ kɔnɔna na yɛlɛma dɔw donna o de la sa général de brigade Mamadu Masawule Samake ale kɛra sous-chef d'état-major des opérations ye ale bɛna bila o ko kunna Bamakɔ kɔnɔna na ale bɛ maa min nɔrɔ bila n'o ye général de brigade Magan Alassane ye Fala ye ale sugandira ko ale ka taga AES force unifiée kunna min ye colonel major Yakuba Sanogo ye ale de bɛna na sa stratégie olu hukumu kɔnɔna na Wolomasiri tabaw fɛ yen o waati sa bɛɛ bɛ min kalama o ye k'a fɔ Kidali bilama Fala ye min ye maanifin kɔni olu ye dugu bila a mɛnna bamanjɔni ka wale kabaw yɛrɛ bɛ k'u yɛrɛ ɲini bi yaasa u bɛ se ka bɔ dugu in na cogo min n'o y'a sɔrɔ dugudenw olu tontanna k'u nantan bamanjɔni ka wale kabaw fɛ nin waati in na olu yɛrɛ fana bɛ ka u fɛɛrɛw tigɛ sa yaasa u bɛ se ka bɔ cogo min armée kɔni fɛn fɛn tɔgɔ ye ko so jɔlen Fala ye ko bamanjɔni ka wale kabaw donna a kɔnɔ u y'a bɛɛ lajɛlen filenkolon ci k'a da kolon ci Kidali a bilama fo ni dugu jɔra kura ye dɛ n'a bɔra maa kelen kelen ninnu na anw jatigikɛ ka so ma ci i bɛ quartier Alu dɔn wa état mara dun e ma deli ka se yen de Yako yɔrɔ ɲuman na Yako Fala ye armée a kun sɔmina k'a ye k'a fɔ bamanjɛjɛkulu minnu bɛ Kidali dugu kɔnɔna na olu tun b'a fɛ ka labɛn kɛ ka taa bi Agɛlɔkaw kan Agɛlɔ min ni Kidali yɛrɛ cɛ bɛ kilo 150 bɔ o la sa fɛɛrɛw sigira sen kan ni pankuruw ye gosili o gosili fo ka taa se seli yɛrɛ sɔgɔmada ma min ye an ka Wolomasiri tabaw ye u y'o baara kɛ baro kɛlɛtigi maa min bilara ale nɔ n'o ye Elize Jandaw ye a ko dɔgɔkun in fana kɔnɔna fana u ye gosili kɛ Ɲorokaw fɛ yen min ye Jemakaw olu fana fɛ yen bamanjɔni ka wale kabaw juma tɛmɛnen fana Tisana n'ale ka surun kosɛbɛ Segu Ɲɔnɔnkaw fɛ yen la bamanjɔni ka wale kabaw camanba de u y'olu bɔrɔntɔ ye fana ka jigin min ye Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna na sa an ye nin kibaruya in fɔ dɔgɔkun kɔnɔ Fala ye kamalenin fila olu tun bɛ moto kan k'u tɛmɛna ORTM da la min ye sɔrɔdasiw jɔyɔrɔ fɔlɔ filanan yɔrɔ la sa ko min ye mugukan kɔni bɔra kamalen fila bɛɛ lajɛlen Radio Mali da la ko u fatura armée ko sa ko maaw ka faamuyali kɛ nin waati in na baara kɛcogo la sabula tir de sommation olu mun kɛra ɲamana kɛ funankɛni ninnu m'o mɛn o hukumu kelen kɔnɔna na hali bi Kidali marabolo kɔnɔna na Fala ye a yira sa k'a fɔ ANEFIFkaw fɛ yen baɲumankɛ dɔ n'o y'an balimamuso dɔ ye Najima Walet Baga ale kɔni ye tulu caman ni balo ta ka di Wolomasiri tabaw ma olu ka ɲɛmaa ye maa min ye n'o ye colonel Atayer ye ko ka foli kɛ a ye halisa wulikajɔ ni cɛsiri hukumu kɔnɔna na Fala ye MSA maaw n'o ye Musa Aga Siratumani ka kɛlɛkɛcɛw ye maintenant ka marabolo la olu ni Wolomasiri tabaw bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ Gawo fana ni Wolomasiri tabaw bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye u ka cɛdenw sigiyɔrɔ n'u ka cɛdenw dagayɔrɔ n'u ka cɛdenw ka baarakɛyɔrɔ bɛɛ lajɛlen bilama armée ale ni a dɛmɛbagaw n'o ye Rusilakaw ye olu b'o baara kan seli ɲɛkɔrɔla fana na min ye Wolomasiri tabaw ye u ye bagan caman dɛndɛ ka se ka na n'olu ye cogo min na Bamakɔ kɔnɔna na nin dɔgɔkun tɛmɛnen in kɔnɔna na Fala ye farafinna ka kɛlɛya tɔnba ale ka san 63 ɲɛnajɛw kɛra Bamakɔ ya dɔgɔkun kelen sigira o yɛrɛ baara kun cɛra surɔ ni ɲɛnajɛ belebeleba ye ɲɛnajɛ min ni maa caman taara o ko kan min ye jamana minnu b'an fɛ yan n'o ye farafinna jamanaw ye olu lasigidenw n'u ka seko n'u ka dɔnko n'u ka jamanaden minnu bɛ Fala ye u bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ o ko in kɛnɛ kan min ye Gawokaw fɛ yen ye a yirala sa k'a fɔ ko min ye u ka commissaire de police n'o ye Siralamin Ag Sidamati ye ko ale ye duuru don fiɲɛ na Fala ye a bolila ka bɔ commissariat la baara la pewu ka taa fara FLA maaw olu kan o kɛra dɔgɔkun in kɔnɔna na nɛgɛlakaw fɛ yen wulikajɔ bɛ ka kɛ sa yaasa ka se ka siraw bɔ yiri dɔw bɛ ka tigɛ gidɔrɔn fan fila bɛɛ lajɛlen fɛ basigi ni baara bɛ se ka kɛ cogo min na bawulen kɔnɔna na kuma tɛ nin waati in na bingali kuma kun cayara min ye OCS ye ale ɲɛmaaba Fuseni colonel major Fuseni Keyita ale ko sa ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko min ye OCS ye a ka wulikajɔ nin kalo 4 fɔlɔ in kɔnɔna na drogue tɔni 151 u sera k'u tɛgɛ dɔ de kan k'a daminɛ février kalo la ka na se nin mai kalo in ma baabu in bɔra ka bi samɛfoli senfɛ samɛfoli min n'o kɛra OCS yɛrɛ kɔnɔna na Fuseni colonel major Fuseni ale y'o bɔ bi k'a ɲini a ka cɛdenw sasaw ye cɛsiri ni baara min kɛ halisa u ka dɔ fara o kan yaasa ko bɛ se ka to sen na cogo min na min ye dugudenw ye olu ka hɛrɛ bɛ se min na seli hukumu kɔnɔna na min ye tumutukaw ye laada tile
Bamakɔ yana fana laada tilenna nka ɲinan seli kɛra basigibaliya ale ni jatigɛ hukumu kɔnɔna na nka ala barika la selikɛlaw sera ka sigi dugawu kɛra layaw olu fara bɛɛ lajɛlen selila sa bɛɛ ni kelenya cɛfɔ ni kan bɛ u bɛ se ka na an ka jamana ale kɔnɔna na cogo min na baabu ye tali kɛ o la min ye kitakaw fɛ yen fala ye kamalennin 2 olu kɔni fatura koyi sagagɛnnaw k'a fɔ misigɛnnaw don kelen bɛ badenkokaw fɛ yen k'ale y'a tɔɲɔgɛnni lawuli n'o si bɛ san 16 la k'o banna ka wuli ale ye mugu k'o la kiriw waati min na o bɛ k'o ka janaja kɛ ale yɛrɛ seginna ka na don dugu kɔnɔ a y'a ye k'a dɔn k'a fɔ ko in tɛna dajɛ la a ye mugu ci a yɛrɛ la u 2 bɛɛ sara o la sa min ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw bɛ se ka sigi sen kan cogo min na ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka nin ko in ɲɛdɔn o fana baaraw bɛ sen na Mali ale ni Niger ani Burkina Faso olu ye wuli ka jɔ kɛ sa ka taa Benin jamanakuntigi kura o ka fangata la n'o ye Oromiyal Wadani ye Wadani ale kɔni ni Mali Burkina ni Niger ɲɛmaw ye ɲɔgɔn ye hakilila falen-falenw kɛra sa yaasa cogo min na u bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma n'o y'a sɔrɔ jamana 2 Mali ni Burkina olu ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ siranama minisiriw de tun bɛ kɛnɛ kan ye min ye Niger ye ale ka premier ministre yɛrɛ taara kɛnɛ kan sabula Nigeria ale kɛlen don ka wuli ka jɔ kɛ yaasa min ye Niger ni Benin ye fo ka bɛn bɛ se ka don u ni ɲɔgɔn cɛ cogo min nka min ye o ka wolokansigi dɔ ye fana bɛnkantigɛkɛbaw y'u bila u 2 ni dɛbɛla ye sɔrɔdasi 4 Beninkaw fɛ yen olu fatura nin dɔgɔkun kɔnɔna na fana min ye Sikasokaw fɛ yen taji feere yɔrɔ dɔ ni taji barigo 7 tun b'a kɔnɔ litiri 100 ka taa se 20 litiri o bidon 25 ma tasuma wulila o bɛɛ la tiɲɛni kɔni barika bonyana nka maa ni ma to waleya in senfɛ sapeur pompier maaw olu sera ka wuli ka jɔ kɛ o la sa min ye Mali yɛrɛ kɔnɔna na yan ale ni cɛncɛnfoka jamanaw u bɛ ka hakili jagabɔ kɛ fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka sɔrɔ nanzaralakaw ka kunnafonidi gafew la yalama u bɛna taa n'u ye bɔgɔ jeninen kan wa walima u bɛna fɛɛrɛ jumɛnw tigɛ o hakili jagabɔw bɛ sen na Bamakɔ misiriba minisiriso min bɛ yen n'o bɛ sifinw ka ko kunna ale ye climatiseur 12 ta ka di olu ma seli masurunya na k'u k'o kɛ sa misiriba kɔnɔna na ale bɛ se ka nɛɛma bɛ se ka don yen cogo min na o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra nin dɔgɔkun in ale kɔnɔna na fala ye n'an bɔra yen an bɛ taa sisan farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ kan kununko min ye Mali ka coupe du Mali ye ale jɔnjɔn tali baaraw bɛɛ lajɛlen kun cɛra mai kalo tile 30 Mamadu Konate la n'o ye ndolanci min bɛ Tomɔrɔbugukaw fɛ yen premier ministre ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan ministre mafalenw caman tun bɛ kɛnɛ kan ale ni farikolo ɲɛnajɛ kanuba n'a lafasabaw bɛɛ lajɛlen tɔn 2 min tun bɛ ɲɔgɔn na sa o ye FC Jara ye ka donfini kɛ jɛman ye ale ni bilemanakaw n'o ye joliba maaw ye fala ye yani ndolanci ka daminɛ sa premier ministre ale ye sendaɲɛ fɔlɔ di k'a yir'u la sa k'u bɛ se ka tɛmɛ ni tulo ye miniti 90 kɔnɔna na fala ye joliba kɔni kabini sanga fɔlɔ la ale 2 ni fu kɛ ndolatan banna o 2 ni fu in na joliba nin bɛ k'ale siɲɛ 21 na ye ka coupe du Mali ta a ka finale 35 o tani senfɛ min ye FC Jara ye ale ye tɔncinin ye ISFAS ni AS Police faralen ɲɔgɔn kan o de y'a to ale sera ka don première division na ɲina wa a kun jigitɔ don fana o la sa FC Jara maaw olu kɔni 15 olu ma 25 o dira joliba ma kupu tali hukumu kɔnɔna na ministre Abdul Kasim Fɔnba a ye tɔn 2 in bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn joliba y'a ka se la min ye premier ministre yɛrɛ y'a jira sa k'a fɔ ko denmisɛnnin si ma se o Mali farikolo ɲɛnajɛ de gagnera u y'a jira sa k'a fɔ ko min ye ɲɛnajɛ in ye k'a labɛn cogo ɲɛna kosɛbɛ u y'a jira sa k'a fɔ ko jamana yɛrɛ bɛ dɛmɛ min kɛ farikolo ɲɛnajɛ bi a darawuli ka bon min ye farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ sanumanw jɛlenw olu bɛ an ka jamana ale kɔnɔna na fala ye n'an bɔra farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ dɔ kan an bɛ taa dɔwɛrɛ kan min ye palais de sport ye u ye ale fana dilan kura ye tuguni palais de sport ale bɛ Amudalayi Ase la kununko premier ministre a y'o kurunbɔ kari yan'a ka taa finali ale kɛnɛ kan Mamadu Konate la dayɛlɛli hukumu kɔnɔna na sa baaraba minnu kɛra général de division Abdoulaye Mayiga ale kɛrɛfɛ Aluseni Sanu tun bɛ yen ministre min bɛ sifinw ka ko kunna o tun bɛ yen ministre min bɛ yen n'o bɛ bolimafɛnko kunna an ka jamana kɔnɔ n'o ye Madina Sisoko n'a bɛ Danbɛlɛlakaw ka sigi la ale fana tun bɛ kɛnɛ kan ale ni farikolo ɲɛnajɛ maa minnu bɛ yen bi n'olu ye taekwondo-kɛlaw ye olu fana caman nalen don ndolantan kɛnɛ in fala ye a tɔgɔ dalen don ala ma hinɛna Salamata Mayiga la n'an b'a wele ko Bebe ale ye basikɛti kɛ an ka jamana kɔnɔ n'i y'a jateminɛ sa baara mun kɛra yɔrɔ in na ɲɛgɛn caman faralen ɲɔgɔn kan o yɔrɔ 3 n'a bɛ fɔ o ma ko 3 blocs de toilette u y'o lakurakuraya magasin 2 bɛ yen k'o lakurakuraya min ye arbitre ka vestiaire 2 k'o lakurakuraya o fana tɛmɛnen kɔfɛ sa ji bɛ seri maaw ka yɔrɔ min u y'o fana lakurakuraya donda 4 min bɛ palais la u y'o fana kurakuraya
min ye château d'eau kelen k'o sigi sen kan gwa belebeleba fila k'o fana sigi sen kan mobili bɛ se ka bila min kɔnɔ min ye gwa belebeleba fɔlɔ o bɛ donda la o ye maabaw olu ka donda yɔrɔ ye ale ni biyefeere yɔrɔ o fana kɛrɛfɛ kogo u ye kogo fana falen min ye maabaw bɛ sigiyɔrɔ min na dulatitɛrɛn yɛrɛ kɔnɔna fala ye u y'o fana lakurakuraya k'o fana saniya écran min bɛ yen n'i b'i to k'a ye u y'o fana falen sonorisation n'o ye maaw bɛ kuma min na ka taa fara lumière robot kan bayɛlɛmali mun kɛra sa n'o o nana ni kura jɔli ye fala ye o bɛ tali kɛ u ka parking na u y'o dilan kura ye basikɛtikɛ terrain fila u y'o fana dilan a kɔnɔna ye min ye basikɛti panneau fana ye u y'o fana saba dilan yɔrɔ fila bɛ yen n'o ye so kura fila ye u y'o dilan min ye ɲɔgɔn ye yɔrɔ bɛ o la kunnafonidilaw fana ka yɔrɔ bɛ o la yɔrɔ min bɛ fara n'o ye lujuratɔw ta ye u y'o fana dilan k'o kɛ kurakurani ye chaisiw k'olu bɛɛ lajɛlen falen k'a kɛ chaise ɲɛnamaw ye maaw bɛ sigiyɔrɔ min ani maa mafalenw bɛ sigiyɔrɔ min na yeelen fana dɔ faral'o kan wa min ye sokura in ye fala ye climatisation k'o b'a kɔnɔ an bɛ to palais de sport kɔnɔna na hali bi kunun ko farafinna ŋanaminɛŋanaw ka taekwondo o baara daminɛna ye min ye dulatitɛrɛ min tɔgɔ dɔn salamatu mayiga la a dayɛlɛlen kurakura ni taekwondokɛlaw ka bɔ farafinna fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ olu ka baara bɛ ka kɛ yen min ye ɲɔgɔndan in ye sa ale kɔni bɛ daminɛna mɛ kalo tile 30 a bɛ taa kuncɛ juin kalo tile 2 minisiri ale de y'a kurumu karili baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ min ye Madina Sisoko ale tun b'o fana kɛnɛ kan n'i ye taekwondo in ta k'a lajɛ fala ye a fédération ɲɛmaaya o bɛ Magu Tarawele bolo n'a bɛ Silakaw ka sigi la ale ye muso ye a ye dantigɛli kɛ baara min na kɛ cogo min na ani Mali yɛrɛ ye juru ko in kɔrɔ cogo min Ide Isaka ni ale ye farafinna kɛnɛyatɔ olu ka taekwondo ɲɛmaa ye ale fana tun bɛ kɛnɛ kan a ye foli ta ni ta ka ɲɛsin Mali ɲɛmaaw ma labɛn kɛcogo ɲuman na yaasa denmisɛnnin minnu nana ka bɔ jamana 40 ni kɔ la olu bɛ se cogo min na ka n'u fari foni Mali kɔnɔna yan farafinna ale tɔgɔ la k'a yira ka wasa ko min ye jamana 40 ni kɔ min nalen filɛ nin ye a bɛɛ lajɛlen ye fala ye maa duuru b'u nɔfɛ o y'a dɔgɔman ye ɲɔgɔndan in a bɛ to senna sa fo juin kalo tile 2 n'Ala sɔnna a ma jaabiw bɛna na bɔ Mali yɛrɛ ale ka farikolo ɲɛnajɛkɛlaw olu kɔni sigiyɔrɔ bɛnnen don nin wagati in na Kabala ma minisiri ale yɛrɛ tun taara ka t'i ɲɛda olu ka o yɔrɔ la a yɛrɛla sa k'a fɔ ko min ye ɲɛnajɛ kɔni daminɛcogo ɲɛna kosɛbɛ sabula Nizeriya e ko ale tɛ k'i ta kɛ dasiri ye ka taa an n'u kana bɛn dɛ fala yɛrɛ ka kuma tɛ n'i b'a fɛ ka kuputa ni girimanw de bɛ bɛn dɛ farikolo ɲɛnajɛko ta na sira fɛ hali bi kunun ko Ligue des Champions finale o dasira fala ye 1-1 sanga 120 kɔfɛ min ye Faransikɛw ka PSG a ye kupu ta ko siɲɛ 2 tuguni sango a y'a ta ɲina a y'a ta nka min ye Arsenal ye olu ka maaw u sen ma diya penalty ta de la kosɛbɛ sabula min ye maa laban min nan'a ta ale ta kɛ nalalen fana ye an bɛ taa hiji kɛnɛ kan sisan min ye Ibrahim Jawara ye ko tawafu daminɛna sisan kɔni hiji bɛ ka taa kuncɛli yɔrɔ programme fana bɔra maaw bɛna segin cogo min an bɛ taga ye ale min sɔrɔ an ka jɛ k'o filɛ silamɛ cɛ ani muso denmisɛn ani maakɔrɔba Mali kɔnɔ assalamu alaikum aw k'a dɔn k'a fɔ an seginnen ka min na bi sɔgɔmada in na jumadonyaba in na le 29 mai 2026 an balima silamɛw bi su in na juma su ka dugujɛ samedi la an ka délégué religieux n'a ɲɛmɔgɔba ye Dr Ousmane Sɔlihu Tarawele u ye Mali hiridenw bɔ k'u jɔ k'u ɲɛsin alikaba ma u kana tawafuba kɛ n'an k'a ma k'a fɔ ko hiji tawafu an balima silamɛw o de kɛra bi su in na juma su ka dugujɛ samedi la le 30 mai 2026 an ye tawafu dɔ min kɛ o tun ye umura ye nin ye hiji tawafu ye aw bɛna don jama la a ka d'an ye a ka gidiw lamɛn tuma dɔw la i bɛ se ka tunu ni min tununa i k'i jija i ka se k'i ta dafa i k'a dafa i n'a fɔ an ye dɔ ninnu kɛ cogo min na parce que n'a ma kɛ ten dɔrɔn i ka hiji ma ɲa ala k'an kisi o ma ala k'a ɲa ka d'an ma. an balimaw an ka délégué religieux tiɲɛna an b'u fo an ka alimamiw an ka seku u ye baara min kɛ ka hijidenw bɔ k'u jɔ mɔgɔ 50 cogoya min na ka mɔgɔw bila u ɲɛ k'u kunda alikaba kan i n'a fɔ an ɲɛ b'a cogo min na alhamdulilayi a ko in taabolo ka ɲi kosɛbɛ an balimaw. Alhamdulillah an balimaw ni an selen alikaba la aw ɲɛ b'a la ni alhamdulilahi ni hijidenw don tɛ alikaba la tawafuba in
ni k'a daminɛ an balima silamɛw. Voilà, délégués b'u ɲɛ u bɛ alikaba munumunu siɲɛ 7 an balimaw ka dugawu kɛ jamana ye ka dugawu k'u yɛrɛ ye ka dugawu k'u ka denbaya ye ala k'u haminako bɛɛ nɔgɔya siɲɛ 7 alikaba k'a munumunu an balima silamɛw. ala ka mali kisi ya rabi bijay hasal bait inshallah mali be kisi an balmaw an ga dugawu dunga jamana ye wallahi mali jamana bade ni ayatu golo barkama safi alikaba ya lan tega flala ni wati na ka dugawu ke mali ye ala ka mali sabati gile ministre docteur Mahamadou Kone yambla barami nambugo de ke ka dugawu ke jamana ye general Darme Ashimi Goita ni ka jama ni ka gouvernement be ala ka untanga ka damne kay fo kidal ala ka be kisi ala ka untanga ala ka mali jidi ala ka mali tanye lana fi makamina hadha zanban illa ghafarta tanwa asila wa min al-layli fasjud lahu alhamdulillah o tɛmɛnen kɔfɛ alikaba tɛmɛnen kɔfɛ bɛna makamu ibrahim jogo 2 ko seli an balima silamɛw ka dugawu kɛ jogo 2 o tɛmɛnen kɔfɛ k'u kunda ka taa zamzam ji alhamdulillah zamzam ji ni ka to fana min an balima silamɛw an balima o tɛmɛnen kɔfɛ gouvernement ka hijidenw u y'u kunda ka taa sɔfa ni maruwa ka to fana boli daminɛ sɔfa ni maruwa k'o fana boli siɲɛ 7 alhamdulillah rabil alamin an balimaw kɛnɛ kan sa agence privéw an y'u fana ye nin kɛnɛ in kan bɛɛ de bɛ nin baara in kɛ mali hijiden 13 ni 323 a bɛɛ de bɛ nin kɛ alhamdulillah rabil alamin ka alikaba munumunu safa ni maruwa k'o fana kɛ siɲɛ 7 an balima silamɛw. alhamdulillah alhamdulillah an balimaw an b'aw fo ni ka waliman dɔ nin tun ye tawaful ifada an bɔlen kɔfɛ mina ka na makan an na ka na alikaba munumunu safa ni maruwa k'o kɛ hiji tawafu alhamdulilayi nin y'o bannen an balima silamɛw an bɛ se k'a fɔ sa hiji nin y'a bannen pepewu a tɔ ye sa taali ka taa mali la n'o waati sera an bɛ na k'an bɛɛ da tawafu kɛ alikaba la nin waati in na o tuma hiji banna an balima silamɛw labɛnw bɛna sabati sa k'an kunda ka taa mali la inshallahu aw ni caw ni bagaji ibrahim jawara ka bɔ makan wasalamu alaikum. ayiwa ibrahim jawara an b'i fo k'i waleɲuman dɔn baaraw kɛcogo ɲuman na n'ala sɔnna a ma sini i taara gabugu kɔnɔna fana na mina gabugu fala ye a bɛ n'a fɔ mina étape in ka gɛlɛn kosɛbɛ parce que so jɔlen tɛ yen ale ye tu kɔnɔna de ye bon mɔgɔw bɛ tantanw ni fɛnw de sigi k'u sigi a kɔnɔna na k'a dumuniko kuma ka ca ibrahim sini n'ala sɔnna a ma an b'a ka o yira mɔgɔw la ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn wulada in na taa m'o bila Falaye Keyita tun bɛ yan ani ne yɛrɛ ka se ka laseli k'aw ma a k'an bɛn sini ni ala n'a kira sɔnna a ma. dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de. o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sitan Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci.
wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitini ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda